ni waati ŋɔni kumaw ni waati laseliw ni waati taabolow ka ɲɛsin anw ka jamana ma an ye fɛn caman mɛn an delilen no fɛn caman yeli la an b'a ye kuma jatuguntanw caman bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma fɛn caman bɛ yen olu bɛ fɔ jamana in ma fala ye nka nin waati laban in ta an b'a kɛ a tɛ ta ye nin kelen an tɛ se nin kɔrɔ fɛn caman fɔra an ma sa nka nin kelen an tɛ se k'an jɔ nin kɔrɔ fala ye nin y'a tile damadɔ ye faransi ka kunnafonidi sɛbɛnw a sɛbɛnnikɛlaw a jabɔlaw a kumalaselaw a bɔlɔlɔsiraw u n'u kɔladenw n'u ka baraminɛdenw fala ye u ɲɛ tana o kɛra jabaru masa ye sabula mun na u ko de ko anw de ti ɲɛ suma anw ti lafiya kajibina ngalo su ni tile u b'o ta k'o da anw na k'a kɛ mun ye ko min ye bamanciwale kɛbaw ye k'olu kɛlen do k'anw ka duguba siraw bɛɛ lajɛlen minɛ ko taji tɛ se ka don ko min ye nunfiyɛyɔrɔ yɛrɛ tɛ an bolo k'an bɛɛ dalen do an sogolo bamakɔ yan wala ko bamakɔ fana k'u kɛlen do k'o bɛɛ lajɛlen lamini bi k'u tɔ tora dɔrɔn ko ka don dɔw yɛrɛ ko k'u donna koyi k'u bɛ ka fɛɛrɛ de sigi sa yaasa ni politikimaw ka kuma u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan ko ka fanga ta ko nɔn tɛ ko baara bɛɛ lajɛlen banna ɔnzɔn fini ɔnzɔn tu fala ye ko mali ani alizeri cɛ an tɛ se ka taa an tɛ se ka segin ani nizɛri cɛ an tɛ se ka taa an tɛ se ka segin ani burukina cɛ ne yɛrɛ ko n ko kumana n ko ninnu tigiw ye maa fasugu jumɛnw ye an kana se ka taa alizeri an kana se ka taa senegali an kana se ka taa kɔdiwari an b'o faamu nka burukina ni nizɛri hali ni ma ye nkalontigɛ kɔni kɔ a ɲini k'a dɔn ko AES kɔni bɛ yen fɛn fɔra nin ko in sen fɛ kuma la i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ u kan bɛ anw ka faso jamanaba maliba de ma sabula a dɔw bɛ fɛn dɔw fɔ fala ye a ka bon hakili ma ne ma dala n ko mali bɛ afiriki santarali ne tun t'o kalama ni ninnu ka kumaw tɛ koyi kiban b'a fɔ cogo di n'i ti fɛn min dɔn n'a sɛbɛnna ka d'i ma i t'i ɲɛma jɔ a fɛ u bɛ ka fɛn fɔ maa min ma nin hakili yɛrɛ sigi k'u lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ u ti mali dɔn u t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min a bɛ jamana min dugu min kɔnɔna na ani jamana minnu ka surun ɲɔgɔn na ani jamana minnu ka di ani jamana minnu man di ani minnu bɛ hali ala ma taa taji ko ni ala ni alasani daramani watara tɛ ko anw tɛ k'o sɔrɔ bi n k'a kɛra baara ye ka t'i ka wari bɔ k'a san wari alasani ta tɛ taji ye koyi pɔri minnu filɛ nin sigikanw de b'u la o alasani b'a dɔn bi ni mali jura ko k'u tɛ taa fɛ a kɔlɔlɔ ye min ye a ka sɔrɔ la ale b'o dɔn mɛ minnu bɛ ka nin kuma fɔ an bɛ yɛlɛ de kuwa nka an kan ka kuma an kan ka ɲɛfɔli kɛ an kan ka fɔ an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan ko min bɛ ka fɔ ko tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini a ma surunya ka kɛ tiɲɛ ye tiɲɛ don degun y'an sɔrɔ tiɲɛ don gɛlɛya y'an sɔrɔ ne ɲɛ tɛ mɔgɔla yan bi mali kɔnɔ ko min bɛ kunnafoni di hali n'o y'a sɔrɔ fanga ka di i ye ka tɛmɛ asimi yɛrɛ kan k'i m'a fɔ ko tajiko gɛlɛya kɛra a ka da i yɛrɛ ka taji tali ma don fɔlɔ min na an b'an jɔ ara na a ma nɔgɔn dɛ nka bi kɔni an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi nka ka n'o ta k'o kɛ ko wɛrɛ ye anw bolo i n'a fɔ anw y'an damana jamana de ye k'an kɛ bo ni susɛti ni fɛn bɛɛ lajɛlen k'an yira diɲɛ na o fana tɛ tiɲɛ ye dɛ n y'a nansara kunnafonidi gafe dɔw ye n ka bonyaba tun b'u yɔrɔ k'a sababu k'u ka baara kɛcogo u ka kunnafoni dicogo u ka ko ɲɛɲini cogo nka ni n sen u y'a dama tɛmɛ yebali fɔ tɛ dɛ min ma deli ka kɛ u bɛ k'o de lakali maaninfin i ye baara min kɛ i bɛ baara min ɲɛdɔn i bɛ tiɲɛ min fɔ i bɛ ka baara kɛcogo ye min ye i bɛ ɲinini min kɛ i bɛ fɛn minnu fara sen kan i bɛ baara minnu sigi ka se ka olu baaraw kɛ i dɔnna cogo min n'i y'o bila dɔrɔn i bɛ kɛ dɔnbagalafili ye fo maaw k'a fɔ ni karisa don ale b'a fɔ tan nka bɛɛ u bɛɛ lajɛlen y'o bila pewu ka anw kɛ sa don o don jɔnmuso n'a kɔladen nkalon ti nkalon ye namara ti namara ye yebali tɛ yebali fɔ ye farafinna kelenya tɔnba yɛrɛ fana sinna ka t'i sɔɔri o la ye ten nka ye fala ye keba aw minnu ye ja arasaw ye aw minnu ko ko Haile Gebrselassie aw minnu ko ko Lewura Selassie aw minnu ko ko Ethiopie Addis Abeba Farasabani Benja wandaro jumɛn Stafa Benja an bɛ Arasibasi yɛrɛ fo yan sɔgɔmada in na fo Kulukoro fala ye a bɛ Keɲoroba de a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fo arasaw
farafina kelenya tɔnba ma dilan Mali kɔ ayi n'i ma fili an ka cɛkɔrɔbaw ye min fɔ an ye a sɛbɛn fɔlɔ Modibo Keyita de y'a sɛbɛn Bamakɔ yan ka taa n'a ye a kuntilennaw a taabolow anw tɛ bila fɛn ye tiɲɛ don siɲɛta kɔni man di nuna an jɛla nka a cɛ ka ɲi dɛ bi o farafina kelenya tɔnba kelen in kɔnɔna na yɛlɛma ma kɛ anw kɔ Alpha Umaru Konare dugukolo Konare denkɛ Modibo Sidibe ninnu ye baara kɛ ka farafina kelenya tɔnba bila sira kan Modibo Keyita ninnu y'a bila sira mun kan Haile Selassie Kwame Nkrumah Gamal Abdel Nasser olu ye baaraba minnu kɛ ka bila nka n'i kɛra maaw jufa kɔnɔfɛn waati min ka don u b'i bɔ de walayi e ma denmisɛnninw ka pubedenninw bolo don na u b'a fili kogo la u b'a sen kari u b'a bolo anw ka Union Africaine bɛ ten de bi Falaye wari ka di maa maa ye maloya foyi t'o la walayi diɲɛ tiɲɛ o tɛ yen tuguni Union Africaine de filɛ nin ye ka Ala minɛ k'i datugu Mali ko kan taki k'a sababuya kɛ mun ye Faransi de bɛ nafolo don ale la ale de bɛ mɔgɔw wele ka nafolo don a la n'ale ko min ka kɛ o ka kɛ Algérie de fana ye jamana ye bi min ka nafolo don ta ka ca o Algérie ni Faransi bɛ kɛlɛ jɛnatigɛ ko bɛɛ la fo Mali ko Mali tili ko a u b'o la dɛ u b'o la fo fini ka fo nɛrɛbɔ n'olu ka mɔgɔw ka jɛkulu taara sɛbɛn kɛ ko anw k'an ta yan fɛ an ka na yan fɛ an b'u ɲininka fɔlɔ o delila ka mun yɛrɛ kɛ anw ye Union Africaine delila ka mun kɛ anw ye bɛɛ Union Africaine yɛrɛ k'a fɔ anw ɲɛna ale delila ka kɛlɛ jumɛn ban a ɲɛ tɛ Sudan na wa a ɲɛ tɛ Nizeriya la wa a ɲɛ tɛ kɛlɛ la yen wa nansara wulilen tɛ k'u jɔ ko fo ka taa ni kɛlɛbolo ye Trump b'a fɔ ko fo ka taa ni kɛlɛbolo ye Nizeriya kɔnɔna na ko ka taa diinɛ dɔ dɛmɛ yan Union Africaine ɲɛ t'o si la dɛ élection kirikara minnu kɛra sisan élection namaralew 8e ni 20e mandat Union Africaine ma kuma olu fɛ nka ye lettre de ci olu ma k'olu fo k'olu tanu parce que mun b'ale kɔfɛ mun b'ale dɛmɛ mun bɛ wari don ale la minnu bɛ jɔyɔrɔ di olu ma min yɛrɛ b'a kunna ni ale nacogo yɛrɛ n'an k'an b'a fɔ ɲuguna ko don quoi Modibo Keyita ninnu ma Union Africaine sigi nin kama Kwame Nkrumah ninnu ma kɛlɛ kɛ nin kama Gamal Abdel Nasser ninnu ma kɛlɛ kɛ nin kama Haile Selassie ninnu ma farafina fara ɲɔgɔn kan u ma lawuli nin kama anw kelen de ye jamana ye farafina min b'a ka sariya sunba kɔnɔna na an labɛnnen don k'an ka jamana di farafina ka kelenya kama an ka cɛkɔrɔbaw ko an ma bɛɛ ni kelenya ɲinini o de y'a to Mali fan caman tora Moritani bolo n tɛ a bɛɛ ye Mali dugukolo ye minnu bɛ k'a fɔ ko kɔgɔji yɛrɛ tɛ Nouakchott yɛrɛ de ye Mali ye Nouakchott faaba minnu bɛ k'a fɔ ko kɔgɔji yɛrɛ Nouakchott yɛrɛ de ye Mali ye Modibo Keyita de ko farafina bɛɛ ye kelen a ma se an ka kɛlɛ kɛ olu ko la a y'a t'u bolo an ka sigi an bɛɛ ye kelen parce que olu tun bolo farafina bɛɛ de ye kelen n ko san dɔ la yan arabu jamanaw fara ɲɔgɔn kan ko ka t'u don Union Européenne aw ma b'o kalama parce que k'olu n'anw tɛ kelen ye a kuma in fɔ man di mɔgɔ ye nka don la a baro bɛ na o Union Africaine fana ka bɔ k'a donna yan fiɲɛ ye nin fa kɔnɔw taara ni nin ye baw ye nin kɛ ale yɛrɛ tɛ sɛsulu yɛrɛ da la yɛrɛ a t'a dɔn sɛden min bɛ sɛ hakɛ min bɛ sɛ jumɛn don fɛn min don ale tɛ foyi kalama hali hinɛ k'a ta ka na n'a ye ko vraiment Mali aw sɛgɛn na a ye hɔn na a don jumɛn u sigilen don k'u bɛ anw tɔnɔmada de a tɛ kɛ k'an sɛmɛnen to Jabaru Masala ani Arasulu a tɛ kɛ bi u bɛ ka nkalon minnu tigɛ u ka mɔgɔw bila ka na dɔrɔn Falaye Kunungu bɛ ka min f'i ɲɛna o de don olu ɲɛna ko Mali bɛ cogo min u delila ka kunnafonidira minnu lamɛn k'u b'a fɔ ko je suis spécialiste en Mali personne n'est spécialiste en Mali anw Maliens de spécialiste ye Mali la an de b'a dɔn an ka jamana ye min ye mun b'an ka mais jɔnni de bɛ yen Falaye ko min ye gɛlɛya in fɔ ka tɛmɛ Maliens yɛrɛ kan jɔnni tajiko gɛlɛya an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye denmisɛnninw ye ɲɔgɔlɔn k'a kan k'a bila bɔlɔlɔ kan Kantew Lefu ninnu a n'a tɔw bɛɛ u ye ɲɔgɔlɔn kɛ k'a jira degun bɛ yen jamana yɛrɛ fana ka tila ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw professionnels fana olu fana ka don a la k'a kɛ k'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka kuma Alima Togolaw bɛɛ y'i ta fɔ Bubu Mabel Abdul Niang Gandhi Malien Général Issa mɔgɔ bɛ yen fitinin ninnu ni fɛnw ka taa se
cɛ tɔgɔ Adama Konate tɔgɔ yɛrɛ a b'a wele cogo di Dani de Paris Iba Bokum l'enfant de Crémis u bɛɛ degun ye degun de o tɛ dogo o n bɛ mɔgɔ fɛ o kɔrɔ tɛ k'i tɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna o n'i ma tiɲɛ fɔ a ɲɛna i bɛ ka min kɛ o tɛ tiɲɛ ye o bɛɛ y'a fɔ mɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ fɛn ye min tɛ an fana tɛ sɔn o ma dɛ a ye Union africaine maaw ɲininka don jumɛn u nana ni dɔrɔmɛ kelen ka na da an ma k'an k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye an ka kɛlɛ daminɛ ni bi cɛ nansara kunnafonidilaw bɛ ka mun fɔ u bɛ ka taa o sira de fɛ u ka sabali anw y'a ka bataki ye n'o ye Mohamed Ali Yusuf ye novembre kalo tile 9 k'olu jɔrɔlen olu sirannen don jɔrɔ ni sira in o dɔrɔn n'olu kumakan ye nka waleya tɛ yen Union africaine furadama an jɔrɔlen an siranna a banna ou bien condamnation an ma jɛ n'a ye nin fila dɔrɔn n'u ka tubabukan ye communiqué bɛɛ wari delila k'a fɔ yan o ko Union africaine k'a fɔ a delila ka kɛlɛ jumɛn ɲɛnabɔ farafinna kɛlɛ jumɛn ban farafinna o y'a sɔrɔ Abdoulaye Wade bɛ fanga la a k'u k'a fɔ ale ɲɛna o Union africaine kelen o de ɲɛmɔgɔw u bɛ sugandi cogo min u bɛ ta cogo min walayi an ka maakɔrɔw bonya kama an t'an da don ka gundo dɔw bɔrɔtɔ bi n tɛ Union africaine ye Mali ye dɛ Tour d'Afrique bɛ yan a tonso n'a barajuru bɛ yan parti belebeleba fɔlɔ ka sigi ka farafinw fara ɲɔgɔn kan a kɛra Bamakɔ yan de 45 ISRDA bloc ka sigi Modibo Keyita ninnu de don a n'o fɔ Ibuanyu u caman u jɛra n'a ye de farafinna ka se ka kɛ kelen o miiriya de tun b'u la nka bi a bɛ minnu bolo nafa ɲininaw don u natalen don diɲɛ na u natalen don diɲɛ kɔnɔmaw la diɲɛ kɔnɔmaw man'u bila sira min fɛ u b'o de fɔ farafinna ka keleya t'u ka sira ye farafinna denw ka keleya t'u ka sira ye u ka degun t'u ɲɛ sira la u ka foyi tɛ se u ma olu ko dɔrɔn maaw ko min an k'o kɛ n'o tɛ n'a tun ka nɔgɔn olu tun bɛ se k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ dɔ ta ka na n'a ye Mali Burkina Niger tile waati na an ɲɛ b'a la aw bɛ kɛlɛ nin na aw bɛ wuli ka jɔ min na a ye baara kɛ a ye nin minɛ aw k'aw yɛrɛ dɛmɛ nka o delila ka kɛ don jumɛn Guinéen ka Segu b'a sigilen don jɛkulu min kunna a kɛ kun ye mun ye ko mun ko force ko a la n t'a dɔn jumɛn force dina tandi wa n t'a dɔn datanti de a ti ye ɲɛna a ti fara ɲɔgɔn kan a ti foyi kɛ don o don maa bagabaga la ni coup d'état kɛra yɔrɔ la foyi tɛ se ka kɛ jamana min fana tun b'a ka sɔrɔdasi di n'a bɛ ye ɲɛna o ye anw de ye fɛn dɔw fɔli ma n'a ye nka n'an ma mɔgɔ hakili lajigin o t'a dɔn k'a fɔ an ka jamana fana ye min kɛ wa o kelen de don hali bi n'i y'a ye force d'interposition ni fɛnw tɛ ka se ka sɔrɔ Mali de tɛ yen Mali de t'a la parce que Mali mago b'a yɛrɛ la a mago b'a denw na k'o ka kɛlɛ kɛ an ka jamana segin an yɛrɛ ma wa ni Ala sɔnna a ma n delila ka nin kuma in fɔ n bɛ segin a kan bi do sini do Mali bɛ ja walahi an y'an sara Ala la Mali bɛ ja bi do a kɛra anw ɲɛna anw kɔni b'a an bɛ se min na an b'o kɛ fala ye n m'a fɔ mugu ci la o y'a so ninnu ye anw kɔni anw da ye kuma ye hɔ kibaru ninnu da y'a dugutaw ye a n'a sangafow anw kɔni da y'a kuma ye Ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la Ala k'a da yɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an da don o kɔnɔ fala ye ko Union africaine k'a yɛrɛ kɛ maa ye a ka bɔ maa fɛ maaya la maa fɛ maa tɛ foyi ɲɛ maa ye fɛn fɛn da ka di cɛnin na a y'a bugɔli to ten n tɛ foyi fala ye n'i taara maaw ka so i b'u ka so de nka n bɛ n yɛrɛ ka so n bɛ n labɛn n yɛrɛ ye o de ye cɛya ye wa bɛɛ ti se o de la Mali bɛ k'o de sira ta bi an m'a fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ kabi kelen nka nin waati in na min bɛ ka sigi sen kan Maliyɛn caman ɲɛ bɛ a la bi u b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na donc Union africaine an b'a ɲini aw fɛ a ye na an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ an ka baara aw ka bɔ tubabukan fɔ ba ninnu na aw ka bɔ yɔrɔ jan kuma ninnu na k'aw sigilen to ka kow jalatigɛ aw ka bɔ depuis nin daminɛna olu yɛrɛ ye délégation bila ka na yan fɔlɔ yɛrɛ yan ka na lajɛ an ka kɛnɛ an man kɛnɛ n'o tɛ ni jamana kan k'o kɛ olu de tun kan k'o kɛ bon terroriste firila Mali kan an ka commission mɔgɔ a ye na Bamakɔ a ka n'u ɲininka ko bɛ cogo di fala ye tubabu n'u ka ko bɛɛ anglais ka muso in a ye téléphone ci américain ka Christopher Lambo a ye téléphone ci ka ɲininkali kɛ ka ko faamuya jamana caman bɛ ka ko ɲɛɲini k'a faamu aw minnu yɛrɛ ye farafinna keleya tɔnba ye Mali b'o tɔn min na aw ma wuli ka foyi kɛ aw mana foyi kɛ aw b'aw sigi ko mɔgɔ tɔw b'u sigi cogo min ayiwa an kɔni bi yan Ala sago u sago
wa ni ala sɔnna a ma hali surɔ an ka sɔrɔsiw ye wulikajɔ kɛ wa hali sɔgɔmada in na u bɛ wulikajɔ la terorisi kɔni k'a mɛn dugu la k'a bɛ nin yɔrɔ in na ko armée tɛ taa a y'a fɔ an ye u bɛ buguda la o u bɛ togoda la u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a fɔ an ye tiɲɛ kan a kunnafoni bɛ s'a se yɔrɔ n'ala sɔnna a ma baara min bɛ sen na an bɛ sɔrɔsiw fo président n'a ka baarakɛlaw bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn fala ye sisan ɲɛmaaw tɛ da han wa an k'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna ɲɛmaaw tɛ da dɛ u bɛɛ b'u sen kan u bɛɛ bɛ terrain kan ala hakili tɛ mun na bɛɛ bɛ terrain kan nin waati in na bɛɛ bɛ taa su bɛɛ bɛ taa tile wulikajɔ de bɛ sen na an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ cogo yaasa cɛdenw k'a dɔn k'a fɔ ko baara min bɛ sen na nin ye an ka cadeau ye ka di Union africaine ma k'u ka nin minɛ han ka bɔ Bamakɔ yan Jani kɔnɔna na nin y'anw ka cadeau ye